sinon ye be cɛ la non cɛ ale bi kɛ sababu ye ka mɔgɔ ninnu bɛɛ bɔ bolo la awɔ ni a tɛ ok k'ale ko b'u bolo de i b'a kalama n'o yɛrɛ fana tɛ fɛn faamu a la ale de y'a tɛ de cɛ filimi hinɛ ka bon sa i b'a ko u de ka mɔgɔ ninnu minɛ ka don bila jɔnya dɛ ɔ donc ni film basé le jɔnya kan quoi u ka jɔnya yɛrɛ k'u la ko a bɛna bɛɛ bɔ bolo la awɔ ni ne ko a masakɛ mais a ka kɛ ni ɲɔgɔnna dɔn kuma tɛ se ka kɛ e ɲɔgɔnna ye cogo di ko e cɛ in t'a dɔn ni kungo de yɛrɛ ka kɛnɛ quoi ala ka dusu min b'i la e se dɔ b'i la e bɛna e sigi yan e bɛ se film de la a y'a kɛ an yɛrɛ tɛ ka fɛn faamu a la filimi na bilen i bɛ kɛlɛ daminɛ sisan a ye cɛ yamaji de yamaji de ko ni yɛrɛ min ko i tɛ se mɔgɔ min yɛrɛ ne t'a dɔn nin bɛɛ mɔgɔw ka furu yɛrɛ dɔrɔn u bɛ kuran tigɛ quoi mali kuran ko yɛrɛ n t'a dɔn solution yɛrɛ bɛna sɔrɔ a la waati o waati don o don bɛ an nɛnɛ ko kuran bɛ ala kɛ mun yɛrɛ bɛ a duma yɔrɔ la sabu a ye kuran yɛrɛ tigɛ a fɔ cɛ tigɛ an bolo la sabu sabu ala kɛ ne ala tɛ ne yɛrɛ fɛ yan ne yɛrɛ dɔn sabu an bɛ nin ko kɛ cogo di sisan sabu wuli cɛ ne dugala dɛ wala ne ma sɔn ni nan tɛ ko quoi a tɛ n'a fɔra jama bi jalen don ko u bɛ tila ka kuran tigɛ ten mɔgɔ la tan a bɛna san bolo kura ne ma jɔra ne yɛrɛ si mɔgɔ aw kɔni an ɲɛ bɛ na de cɛ kirina sisan ne kɔni ma sɔn ni nan tɛ ko ye dɛ a tɛ n'a b'a bila quoi mɔgɔ u ka fɛn yan fɛn yɛrɛ non ne yɛrɛ bɛ taa quoi parce que filimu yɛrɛ tɔ a dusukasi bɛ mɔgɔ la trop